kamana gwabi jamana deuna wakasiri ke o tɛ kalon ye jamana i b'i bolo ɲɛsin maa o maa ma k'o ye sɔrɔ bosoba ye walima k'o ye baarakɛla ŋana ye wakasiri ke nin bɛɛ lajɛlen bara ka jamana bila kelen kelen yalima Asimu Goyita a b'o kalama wa Boubacar n'u ma wuli ka jɔ kɛ ni jamana ɲɛmɔgɔw ma wuli ka jɔ kɛ jamana denw i k'a dɔn taayɔrɔ tɛ n'u bɛɛ taara anw yɛrɛw laban bɛ sɔn ka taa u nɔfɛ sabula an bɛ balo maa minnu na n'olu tɛ bilen Boubacar i k'a dɔn yalima an bɛ bɔgɔ dun bilen wa kana fɔ an bɛ balo maa minnu ni wari bɛ munumunu dugu kɔnɔ Boubacar i k'a dɔn bɛɛ lajɛlen bɛ dɔɔnin sɔrɔ a ko kɔsɛ in na sariyatigiw ka banburu wulilen Boubacar a ye ko caman ɲɛ tiɲɛ don maa o maa b'a la k'a fɔ i kelen bɛ ka jamana nafolo dun i minini k'i kiiri Boubacar o de bɛ kɛ sababu ye jamana yɛrɛ ka jɛya o bɛ kɛ sababu ye min b'a to a ɲana wɛrɛ tɛ kɛ Boubacar nka min ye gɛlɛya ye min ye gɛrɛndɛ ye k'a ta k'a siri i k'a dɔn wari ɲininaw ni usine-tigiw la Boubacar i k'a dɔn a bɛ kɛ sababu ye bɛɛ lajɛlen ka sira minnu bɛ fanga na Boubacar tiɲɛ don i k'a dɔn o kelen bɛ ka tiɲɛjala bɔ k'a bi nka a ka kɛ ni hakili ye wolomali ka kɛ min ye ko kɛ ɔhɔ min yɛrɛ ma ko kɛ Boubacar i k'a dɔn n'i tora ka tugu ko san kalo 12 k'o babali a bɛ taa dɛ Dakar Abidjan Conakry yen fan bɛ maliyɛn na bi tɛ nafolotigi ani sɔrɔ bosobaw ni usine-tigiw bɛɛ lajɛlen ko n ka jamana bila n ka yɛlɛma fankelen fɛ walima n ka n sengelen bila yɔrɔ dɔ la ka yɔrɔ dɔ to yen Boubacar sɛbɛnnikɛla ko fɔlɔ sigida dɔw bɛ yen Villa Dakabanaw ACI 2000 Bakɔ Jikɔrɔni Sotiba Cité UNICEF Cité Niger Boubacar k'a bɛɛ lajɛlen falen kun don maaw la dɔw bɛ taa luwanze la u ka bureau la dɔw b'a kɛ siyɔrɔ ye Boubacar nka ɲinɛw ni jakuma bɛ yaala la o sow kɔnɔ bi bɛɛ lajɛlen ye sow bila Boubacar k'a sababu kɛ i k'a don sirannen don a ko min ye nafolotigiw ye nafolo baarakɛlaw Boubacar min ye supermarché ye gymnase kɛyɔrɔ yɔrɔba minnu bɛ Bamakɔ n'u bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ homme d'affaires baw Boubacar a bɛɛ lajɛlen langoloyara sɛbɛnnikɛla k'o tɛ gansan ye sabula i k'a dɔn an ka taa dugu wɛrɛ la k'an faso to yen Boubacar i b'a sɔrɔ yen kelen bɛ ka labɛn kɛ k'u kunbɛn min bɛ se k'a to u n'u ka nafolo bɛ suuru ye Boubacar a dun bɛ waati bɔ dunan wɛrɛ tɛ bɔ fan wɛrɛ fɛ ka na n'i ka nafolo ye k'i bɛna baara kɛ Mali kɔnɔ o dɔnnen don maliden ye maa ŋanaba ye maliden ye maa cɛsirilen ye baarakɛla ŋanaw don o sutu k'o dugu ti jɛ n'i ma dɔn n'a ka minɛn sirilen ye i k'a dɔn Bamakɔ pankurujigi kɛnɛ na u bɛ jamana wɛrɛ sɛgɛrɛ Boubacar i b'o de dɔn wari min b'u bolo Boubacar i k'a dɔn wari siri kɔsɛ in na hali n'i ye douaniers i k'a dɔn ani aéroport wari ko jateminɛ wari dama min minɛna maaw bɔtɔ Boubacar o ye min yira n'o tɛ min bɛ don mobili kɔnɔ Boubacar i k'a dɔn k'a don pneus kɔnɔ ka bɔ n'a ye sonyani tɛ dɛ u halala nafolo u b'a cɛ de ye ni ka taa n'a ye diɲɛ jamana wɛrɛ la walasa u ni ka se ka kana u ka nafolo ka kana Boubacar o kɛra sababu ye min ye l'impôt ye i k'a dɔn service da minnu bɛ wari sɔrɔ a caman ɲɔngirilen don bi ka sababu kɛ baarakɛbali ani baarakɛntanya ye jamana ɲɛmɔgɔw kan ka jateminɛ kɛ maa minnu b'a la ni homme d'affaires jɛlenw don maa minnu b'a la ni baarakɛlaŋanaw don usine-tigiw n'a ɲɔgɔnna n'u bi baara kan ka kɛ jamana kɔnɔ jamana kan k'olu nɛgɛ Boubacar i k'a dɔn ka sira caman jir'u la ka nɔgɔya caman k'u ye min bɛ se k'a to Boubacar u bɛ to jamana kɔnɔ i k'a dɔn tɔni min bɛ olu fana kana taa Boubacar k'a dɔn nka o t'u bali maa o maa b'a la ni e de ye ŋanamu maa ye walima i ye jamana ka ayiwa nafolo ta Boubacar e gɛnni walima k'i minɛ mankan dɔ la n'i ye malo ta k'a lajɛ a gɛlɛyara Boubacar anw ka jamana i b'a ye k'a fɔ min ye balo ye ani tulu n'a ɲɔgɔnnaw a da ka di anw fɛ ka tɛmɛ jamana minnu bɛ ayiwa kwajida la min b'o kɛ maliden kunkolo ka kɛnɛ Boubacar maliden i k'a dɔn a bɛ jateminɛ jan de kɛ maliden bi yɔrɔ caman boli ka se ka jamana lafiya n'u siranna Boubacar k'a bɛ kɛ ayiwa kojuguba de ye o kuma dabali kan ka tigɛ faamaw fɛ min b'a to i k'a don u nisɔn bɛ diya min b'a to u ja bɛ gɛlɛya